Côte d'Ivoire sɔrɔdasi min minɛna kabini juillet kalo tɛmɛnen olu ka kiiri kɛra ani o ɲangina san 20 kaso. Nin jumadonna in janvier kalo tile 6 san 2023 o ye fiɲɛ bɔda sɔrɔ o min kɛra sɛbɛn ye jamana ɲama ye min ta. Gouvernement ka kuma lasela Ablaye Maïga ale ye ɲɛfɔli kɛ o kuma kan Mali jabaraniso la. Le gouvernement de la transition et le peuple malien Furancɛla fanga gouvernement ani maliden bɛɛ lajɛlen bɛ Colonel Assimi Goïta fo a ka nin waleya in na. Nin b'a jira ko kura k'a cɛsirilen don bɛn sigikafɔ ani farafinna yiriwali hakilina ma fo ka taa se sigiɲɔgɔnya olu ni ɲɔgɔn cɛ badenya et séculaire avec les pays de la région. Malien fanba olu kɔni ye nin waleya nin fo. Colonel Assimi Goïta a kelen ka yafa kɛ non sɔrɔdasiw ma. May baara min kɛ a ye baara ɲuman kɛ Afrique an bɛɛ de ye kelen nin de ye badenya ye nin de ye sinjiya ye an kan ka nin de kɛ ɲɔgɔn ye Assimi dɔrɔn ta tɛ dɛ Afrique président bɛɛ kan ka nin de ɲɛsin ɲɔgɔn ma pour que jamana wɛrɛ olu ka se k'an ye k'an to yen n'u y'a ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya an t'a ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma fo an bɛ nɔgɔya de ɲɛsin ɲɔgɔn ma walima an bɛ kow to ɲɔgɔn ta la ou bien an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an ka hakilinaw ye kelen tubabuw bɛ siran an ɲɛ arabuw bɛ siran an ɲɛ. N'a hakilina tɛ dɔ wɛrɛ ye a diyara ne ye parce que Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ de kelen o de la o bilali diyara ne ye parce que mankan bɛ ne t'an ɲɔgɔn cɛ a diyara ne kojugu walayi diyara ne trop. Nin ye ko dɔ ye bi farafinna ni ɲɔgɔn cɛ nin ye bɛɛ ni karama de mɔgɔw t'a faamu Mali ni Côte d'Ivoire ye fa kelen ba kelen ana kun wulila wa ma yuguba sitane kun wulila a ma se ka tiɲɛli kɛ parce que alama ni jamana fila da tiɲɛli kama parce que anw bɛnbakɛw de ye ninnu sigi parce que Manden bɛ sigi don min u ye Manden saraka min bɔ ko Afrique ka bɛn o saraka de jaabira an bɛ Assimi tile la nin kɛra tile la wa ni saraka ma bɔ a tile la. An y'a message ye a diyara an ye trop an ni Côte d'Ivoire an bɛɛ kelen o muso b'an fɛ yan nɔ an yɛrɛ fɛnɛ muso b'u fɛ yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn furu fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon rien quoi. Hakilina min minɛna o la a diyara n ye a bɔnna n ma parce que an yɛrɛ kun bɛ nin de kɔ depuis ni bi ma se an ni Côte d'Ivoire kɛ sama sabari ni ɲɔgɔn kɛ a cɛman ni ɲɔgɔn kɛ an balimaw don depuis ni bi ma se vraiment n'a y'a faamuya k'u labila a diyara an ye a bɔnna n ma an bɛ Assimi fo la. Nin bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kɛlɛya bɛ sinsin ni ɲɔgɔn kɛ et puis an ye balimaw ka kɔrɔ nin b'a tɔ sinsin kosɛbɛ. A diyara ne mɔre bi a diyara n yɛrɛ de a diyara n ye parce que an dɔw don wa an bɛɛ sani olu na an bɛɛ jeligiri donc o bilali wala a diyara n ye halisa ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye. Bon sɔrɔdasiw bilali kɔni ne hakilina ye min y'a la bon a ɲɛna côté dɔ la a ma ɲɛ côté dɔ la parce que munna a ma ɲɛ côté dɔ la parce que au début Alassane ye ko kɛ cɛ ye cogo dɔ la donc a ye ko kɛ cɛ ye bon fo a fana ni ka bɔ k'a ka yafama deli bon ale filila donc o fili kɔnɔna na n'a yafama deli Mali autorités fɛ donc o kɔfɛ fana ni bon problème t'a la an fana bɛ sɔn a ka fili ma an bɛ bilali kɛ. Ni yafa sɛbɛn talen jamana ɲama fɛ o kɛra tile damadamanin tɛmɛnen sɛbɛn dɔ bolonɔ bilalen Mali jamana ɲamaw ani Côte d'Ivoire jamana ɲama ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Togo président ale nali Mali la n'o ye Faure Gnassingbé an bɛ se ka ye o fila faralen ɲɔgɔn kan o kɛra sababu ye ninnu sɔrɔdasi ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ. Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.